بسم الله الرحمن الرحيم والصلاة والسلام على القائل من حج فلم يرفث ولم يفسق خرج من ذنوبه كيوم ولدته أمه وعلى آل بيته الطيبين الطاهرين ومن والاهم بإحسان إلى يوم الدين. أما المشرف لا تي في لجب وموفوني إسلامي كفوليني السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. أنسينا كنا ينصرو أنا دين بارو كنا كان دين بارو مي جمو كان من سيلينو شرف لا تي في كنا لا كولي كسي كرامو معني كرامو بسم الله ولا ساك بارو كنو يدين كنا فوني دولا. أمي واتمنا إنا فو سيسا أمادو هجي دون جما فامبا بورا هجي يرولا أمبورا هجي لاني واتي ولا سيسانو. أمي فكا بارو كني أوي هجي كوفي هجي دين كا بارو كان كفين جمي أني لدل كان جمي كان دي هجي دين رما أبولن كوفي هجي لا. ngaya na nga do nga baro konna la ame nga karamo wile noy Cheikh Al Hussein Jetti ni ale groupement les leaders spirituels musulmans du Mali secrétaire général adjoint ale bambul keneka ambi bismillah wa assalamu alaykum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Wa alaykum assalam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Cheikh Al Hussein na fo anyi afotumna nga baro yi wati bena baro dido ame wati mina sa amura islamia josin duruna baro la noy hiji baro ye an hakila hiji den fambo sira jamana yin kono ya ni watina ambe feka nyingal folo min tenwila o hiji yere hiji de bole hiji yere la nafa jume me hiji yere la o yang nyingal folo أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وأصحابه الطيبين الطاهرين أما بعد ترنو كان بألفوك على ولن ماندو ببركة علي بسيدي على كراكان صلى الله عليه وسلم وتملين كوفي أما سيكين كبركة علي على من ترى نغا هيجي دو نيماني وكتوك باتوك كتلاك سيكين ونيماني رمي على جكراي أمر دوكي رفناي يهجي منك على كامنة آمين يا رب العالمين على كامنة آمين على كده ورما كوسو صلى الله محمد وسلم شرنا كان على بطو بنا نفدو على بطو ni ala ya farda anka ala ya nafado de bla ni ala bato inke akechuko nyumana e bo nafasro bo de bole ko thamaratul ibadat ala bato atono نعم هيجي فناي على بطو ميني على فردا يا كجونكا أنا هيجي ده ونتارا تارو جو عرفة كنكا نعم بنيا من بعرفة لا إبودون هيجي ده وير بودون نعم عرفة جوباو وبجو عرفة دومينا لبيواتي هذا ما دون كل لين كوفي على لا وكلين كوفي كو دمكشي على لا نعم وكلين كوفي ككشي وكجرموكا ukelen ko fe ka kashi ka ala ka yafa nyini ka ala ka hina nyini ka ala ka makari nyini ni mbela jilen ko fe ala bi kanto ka meleka uma meleka wa ayna jama kullu laje nonu boru ko jamanaw ka balma tuni nyokonce shinjiya tuni nyokonce ute kabila kele magoye dugu kele magote yem famuya ni mbe nyokon soro ni kene kelen ka بك موني فلا لبيك اللهم لبيك لبيك لا شريك لك لبيك إن الحمد والنعمة لك والملك لا شريك لك بك كل ألالا بك على مجمو بك على تنو كفو على أني إيد جابي على أني إيد جابي أما مغو جابي أما جينا جابي أما ملك جابي أما فوي جابي فوي على كلمبيو ala anani ka wele kan jabi ala yafama ala amakutu ala ikana mena nanga ke wale wiye ada ma nimbe ko fe ala bi kanto mele ko ma akwa man jonnu ye nunu nana ube ka kuleni ala de la yem famia negela ubula muso ububulo de umbubulo nafulo ububulo uye nimbela jedon tu ko fe kana nyogon fra nyon kan kenen kan no kan ala wele ka kulina ka makari nyinin fe ka hina nyinin fe ka yafa nyinin fe melekaw nebe wasuni ni mogon nunde aw bene batula nege tawla den tawbulo muso tawbulo nafulo tawbulo foy tawbulo foy ti aw bulo min bise ka empêcher akane ala batul mais nunu fen chama de be non min bise ku bali ala batulila min bise ku bali yanna lila mais woni be fulu ko fe ben beto yino unanu yira di alama
u sirilen kɔfɛ k'u yɛrɛ siri ka b'u ka finiw la ka b'u ka fɛn bɛɛ lajɛlen na ka n'u yɛrɛ diinɛ ala ma mɛlɛkɛw a ye kɛ seere ye k'a fɔ ne ala yafar'u ma cɛrɔ kan ni hiji nafa danna nin ma ala ka yafa a ka jɔn ma an b'a fɔ hijiden a wasara hijiden ye tɔnɔ sɔrɔ hijiden a passera ka examen la i ye faamuya an b'a ɲini ala fɛ ala k'an ka hijidenw ka hiji k'o ye ala k'u ka hiji minɛ ala kira ko sallallahu alaihi wasallam a ko man hajja i bɔra ka kuma min fɔ sisan ni maa min ye hiji kɛ falam yarfuth i ma don i nege ko la fɛn min i negela k'o ye i y'o ye k'o to yen i ye ala dungaw de kɛ k'i yɛrɛ dungaw to yen walam yafsuq i ma dankari maa si ka hakɛ la i ma dankari maa ka hakɛ la ni nɛnkun ye i ma dankari maa ka hakɛ la n'i ka baara ye i ma dankari maa hakɛ la n'i ka jigo kolon dɔw ye i ye faamuya ni maa ye hiji kɛ o kɛcogo la k'a sɔrɔ i ma dankari ala ka hakɛw la i ma dankari maaw ka hakɛw la i ma tugu i negelaw kɔ i dungaw ye k'u to yen ka tugu ala dungaw kɔ ala kira ko sallallahu alaihi wasallam a ko kharaja min dhunubihi ka yawmi waladathu ummu a ko i bɛ bɔ i ka jurumu la i n'a fɔ i ba y'i bange don min na k'a sɔrɔ jurumu t'i la i bɛ k'o de an ka hijidenw o kurakuraniw de nana o kurakurani mun nana an b'a ɲini ala fɛ u ye duwawu min k'u yɛrɛ ye u ye min kɛ u ka jamana ye u ye min kɛ u balima silamɛw ye an b'a ɲini ala fɛ ala ka duwawu ninnu bɛɛ jaabi ala ka duwawu ninnu minɛ ni hiji nafa danna nin ma an b'a fɔ hiji maa kan ka wuli ka taa kɛ maa kan ka wuli ka taa ɲini jango hiji bɛ maa hakili jigin ala ka nabi ɲumanw ka taasiraw la i bɛ taa munumunu alikaba la o ye nabi ɲumanw dɔw de ka baara ye nabilahi ibrahima ani nabilahi ismaila alikaba jɔlen kɔfɛ k'a ban u ye tawafu k'a la a b'i hakili jigin o baaraw la i bɛ taalen min kɛ safa ni marwa la nabilahi ismaila n'a ba olu ye takasegi min kɛ safa ni marwa la a b'i hakili jigin o kow la i bɛ jɔlen min kɛ arafa kɛnɛ kan an fa adama ani an ba hawa olu ka ɲɔgɔn ye o kɛra arafa kɛnɛ kan i ye faamuya i bɛ ayiwa i ka hadiya min kantigɛ hadiya in ye a b'i hakili jigin nabilahi ibrahima i ye faamuya a y'a ka layidu min dafa ani ala cɛla n'o ye k'a fɔ k'a bɛ a den kantigɛ ni ala ye den falen k'a kɛ sagajigi ye ka d'a ma donc a bɛ mɔgɔ hakili jigin o la sɛtanɛ bon a b'i hakili jigin nabi ɲuman dɔw de ka baara la donc hiji ye tourisme dɔrɔn tɛ mais a bɛ maa hakili jigin ala dɔnbaw ala ka jɔnbaw ala ka kirabaw ala ka mɔgɔbaw olu ka taabolo a b'i hakili jigin olu la mun kosɔn i ka se ka taama olu ka taama sira kan kuranɛ b'o de fɔ an ɲɛna fa bihudahum iqtadih o nabi ɲuman ninnu ka taabolo taa o siraw fɛ hiji b'an hakili jigin o la donc hiji ye koba ye hiji ka bon kosɛbɛ ala kira sallallahu alaihi wasallam a y'a fɔ a ko alhajju hiji ni maa min ye hiji kɛ an ye hadisa min fɔ sisan nɔ k'a sɔrɔ i ye negelaw ye k'u to yen i ye hadamadenw ka hakɛw kɔlɔsi i ma dankari maa si ka hakɛ la ka ca ala fɛ ni i bɔra i ka minɛn siri don min na ka na jɛda aéroport la i ye faamuya i taara cogo min na alhaji usman kan min taara a segintɔ ka bɔ jɛda aéroport la an b'a sɔrɔ usman kan wɛrɛ de don usman kan kura de don a ka lahalayaw yɛlɛmana a hakiliw kan ka yɛlɛma a ka comportement kan ka yɛlɛma bawo ala y'a dilan k'a kɛ maa kura wɛrɛ ye maa kura wɛrɛ min ni a mako bɛ kurakuraya in ka kɔlɔsi o kuma an b'a ɲini ala fɛ ya rabbal alamin ala ka hijidenw ala k'u ka hijiw minɛ ya rabbal alamin inshallah Cheikh Aluseni i da sera comportement dɔ ma sisan yɔrɔ hijiden taalen kɔfɛ hiji baaraw bɛɛ lajɛlen bannen kɔfɛ i y'a fɔ tuma taa jɔ arafa jurumu bɛɛ lajɛlen yafara fo ka n'a sigi a kɛra i n'a fɔ a kɔrɔkɔrɔ i n'a fɔ a bangena don min na a bɔlen jurumu na hadamaden kolen ka jɛ tuma la a mago bɛ entretien dɔ la walasa a kana bin nɔgɔ kɔnɔ tuguni hijiden bɔlen kɔfɛ hiji la a ka comportement kan ka kɛ jumɛn walasa a sanuma min bɔra Makan a ka to o sanuya in kɔnɔna la nɔgɔ kana maga a la tuguni cɛrno kan ala kira ye hiji min kɛ alayhi salatu wassalam n'o y'a ka hiji fɔlɔ n'a ka hiji laban ye hiji bannen kɔfɛ a ye sahabaw fara ɲɔgɔn kan a kɛlen kɔfɛ k'a ka bagan kantigɛ bannen a ye sahabaw fara ɲɔgɔn kan i kantu ma
ko an bɛ don jumɛn na an bɛ kalo jumɛn na sahaba bɛɛ y'i makun dɔw yɛrɛ ko lala a bɛna tɔgɔ kura de di kalo in ma anw delilen tɛ tɔgɔ min na mɔgɔw y'u makun u bɛ k'a lamɛn lamɛn kun t'a janyana a ko ma alaysa bidhil hijja an tɛ hiji kalo de la wa ko k'an bɛ hiji kalo la a ko n b'a fɔ aw ye aw yɛrɛ ninkun aw ka nafolo aw farikolo aw ka dignitew aw ka bonyaw o ye haramu ye aw bɛɛ kan i n'a fɔ ala ye don in bonya bi cogo min na ka hurmati yawmikum hada fi shahrikum hada fi aamikum hada fi baladikum hada a ko ala ye nin don in bonya ka kɛ donba ye don in ka bon ala bolo don in bɛ kalo min kɔnɔ o kalo ka bon ala bolo kalo in bɛ san min kɔnɔ o san ka bon ala bolo an ye ɲɔgɔn sɔrɔ ɲɔgɔn fɛ dugu min kɔnɔna la dugu in ka bon ala bolo ala kɛn bɛ ka lahɔrɔmaya da nin fɛn bɛɛ lajɛlen kan ala ye lahɔrɔmaya da don kan k'a da kalo kan k'a da san kan k'a da an jɔn bɛ dugu min kɔnɔ i faamuya ala ye lahɔrɔmaya da o dugu yɛrɛ kan an bɛ kɛnɛ min kan ala ye o kɛnɛ in bonya ka kɛnɛ in ka lahɔrɔmaya da kan a ko ala y'o bonya cogo min na aw yɛrɛ ninkun aw ni ɲɔgɔn cɛ ala ye bonya da hadamaden ninkun kan an kana ɲɔgɔn faga an kana ɲɔgɔn joli bɔ an ka nafolo ala ye bonya da nafolo kan an kana ɲɔgɔn ka nafolo tiɲɛ an kana dankari ɲɔgɔn ka nafolo la an kana dankari ɲɔgɔn ka sɔrɔdaw la a ko ala ye bonya da hadamaden yɛrɛ farikolo kan hadamaden ka dignité kan kana maa kɔrɔfɔ i kana maa neni i kana maa bugɔ i kana namimaya kɛ maaw ni ɲɔgɔn cɛ i kana maa hasidiya hadamaden ka fɛn bɛɛ haramu ye i kana maa danbe tiɲɛ i kana maa tɔgɔ tiɲɛ a kɔfɛ i ye n faamuya nin bɛɛ ye fɛnw ye ala kɛn bɛ ka fɛn min bonya hadamadenya la donc hijiden ala kɛra y'i jɔ nin kɛnɛ kan hiji baaraw kɔfɛ ka silamɛw hakili jigin aw nana nin magan kɔnɔ aw ye tawafu kɛ fɛn min na n'o ye alikaba ye fara don mais ala ye bonya da fara ma a ye taama min kɛ safa ni marwa ni ɲɔgɔn cɛ kulu don fara de don mais ala ye bonya da kan aw nana aw jɔ makamu ibrahima la fara de bɛ yen nɔ mais ala ye bonya da fara in kan aw taara aw jɔ safa aw taara aw jɔ arafa kulu kan arafa kulu ye kulu dɔrɔn de don fara de don mais ala ye bonya da kan donc aw mana fara nɔfɛ aw nana ala ka lahɔrɔmaw de nɔfɛ ala ka lahɔrɔma fɛn min bɛ yen nɔ n'o ka bon ni alikaba ye n'a ka bon ni safa ni marwa ye n'a ka bon ni makamu ibrahima ye n'a ka bon ni arafa kɛnɛ ye o ye hadamaden de ye hadamaden ka bon ni nin bɛɛ lajɛlen ye hadamaden de ye ala ka lahɔrɔma fɛn la belebeleba ye ala kɛra bɛɛ kan hakili jigin o de la n'a y'a sɔrɔ aw nana ala ka lahɔrɔma fɛnw de nɔfɛ i ye faamuya aw ye ko ɲuman kɛ a ye baara ɲuman kɛ mais ala ka lahɔrɔma fɛnw la belebeleba ala ka lahɔrɔma fɛn min ye n'aw kan ka hakili t'o la a ka du kɔnɔnaw la a ka sigidaw la a ka quartier kɔnɔnaw la a ka duguw kɔnɔnaw la a ka baaradaw la sigiɲɔgɔnya kɔnɔna la o ye hadamaden de ye hadamaden kɔlɔsi hadamaden bɛ kɔlɔsi cogo jumɛn na i bɛ hadamaden kɔlɔsi a yɛrɛ ninkun na kana dankari a ninkun na i kana a joli bɔ i bɛ hadamaden kɔlɔsi a ka nafolo la a ka maramafɛnw na a ka du kɔlɔsi a ka mobiliw kɔlɔsi a ka nafolo kɔlɔsi kana a ka nafolo tiɲɛ kan'i kun sigi a kun kana a ka nafolo détourner i ye n faamuya nin bɛɛ ye haramu ye i ma i n'a fɔ alikaba ye ka tiɲɛli k'a kɔnɔ o ye haramu ye ma cogo min na hadamaden ta ka bon ni alikaba yɛrɛ ye a ka bon ni arafa ta ye a ka bon ni safa ni marwa ta ye a ka bon ni makamu ibrahima ye ala de ye hadamaden da ka hadamaden bonya wala kad karramna bani adam donc hadamaden a tɛ daga ye ka dankari a ninkun na cogo min na a tɛ daga ye ka dankari a ka nafolo la o cogoya kelen na a tɛ daga ye ka dankari hadamaden ka dignité la hadamaden danbe i kan k'o bonya hadamaden ka ayiwa a tɔgɔ a kɔfɛ i kan k'o bonya i kana kɔrɔfɔ i kana neni i kana dankari a ka danbe la kana dankari a ka du la kana dankari a ka bonyakow la i ka hadamaden bonya i n'a fɔ i bɛ ala ka lahɔrɔmafɛn tɔw bonya cogo min na ala kɛra y'i jɔ ka nin de fɔ mɔgɔw ye ka n'an ye nin mɛn an b'a dɔn k'a fɔ ja ni maa bɔra hiji la jurumu yafalen kɔfɛ ala yafalen kɔfɛ i ma yanni ka t'i ka so
comportement dɔw bɛ yen nɔ i selen kɔfɛ i ka so i kan k'o comportement i kan k'o kɔlɔsi i ye n faamuya donc hiji yɛrɛ dabɔkun ye min ye jurumu yafaw ni ala ka jɛnw sɔrɔli o bɛɛ tɛmɛnen kɔfɛ hiji dabɔkun ye fɛn min ye o ye ka hadamaden don école kura kɔnɔ i ye n faamuya k'i don madrasa kura kɔnɔ i ka taa kalan kɛ ne bɛ ala ka laharumafɛnw bonya cogo jumɛn na n tɛ dankari ala ka hakɛw la cogo jumɛn na hiji bɛ maa kalan o la n'i sera alikaba kɔnɔna ma a tɛ daga i ka fɛn faga kɔnɔna la a tɛ daga i ka dankari foyi la alikaba kɔnɔna la o ye hali bagan i tɛ bagan faga kɔnɔna la i ye n faamuya donc ala y'o bali i ma cogo min na alikaba kɔnɔna la a bɛ fɛ k'a f'i ye de ala ka laharumafɛnw ka ca ala ka laharumafɛnw ka ca ala ye hɔrɔma da fɛn minnu kan alikaba dɔrɔn tɛ safa ni marwa dɔrɔn tɛ makamu ibrahima dɔrɔn tɛ arafa kɛnɛ dɔrɔn tɛ ala ye hɔrɔma da fɛn minnu kan a fɛnw ka ca ala belebele ye fɛn min ye o ye hadamaden de ye hadamaden hɔrɔma ka bon ka tɛmɛ nin bɛɛ lajɛlen kan i ka kan i ka hadamaden ka hɔrɔma i k'a ka hɔrɔmaw tanga hiji a maksadu belebeleba ye min ye o ye o de ye donc an karamɔgɔw ko k'a fɔ ni maa taara hiji la ni a bɔra hiji la ka segin ka n'a ka so min b'a yira k'a fɔ a ye baara min kɛ hiji kɛnɛ kan k'a baaraw minɛna tamasiyɛn dɔw de b'a la karamɔgɔ bɛ tamasiyɛn dɔ de fɔ a la an karamɔgɔ abulhasan albasri ale y'a fɔ a ko maa maa ni hijira hiji kan k'a to dɔ ka bɔ i ka diɲɛ kanu na hiji kan k'a to dɔ ka bɔ i ka diɲɛ kanu na hiji kan k'a to dɔ ka fara i ka lahara kanu kan ni ye maa o maa ye k'a bɔra hiji la hiji kɛlen kɔfɛ k'a ye k'a fɔ a tun bɛ girin min kɛ diɲɛ nɔfɛ a ye caman b'o girin na a tun hakili tɛ lahara min na sisan a bɛ k'i hakili don lahara la a bɛ ka lahara baaraw kɛ a bɛ commencer ka lahara baaraw labɛn n'i y'o ye maa maa la o ye hiji minɛli tamasiyɛn dɔ ye i ye faamuya mais ni maa min bɔra hiji la commerçant don yan'a ka taa hiji la a tun bɛ comportement kolon minnu kɛ n'a bɔra hiji la a seginn'o kelen kan an b'a fɔ hiji ma fɛn ɲɛ i ye hiji ma minɛ i ye n'a y'a sɔrɔ baara min tun b'a la sugu kɔnɔna la o ye ka nkalon tigɛ mɔgɔw ye o ye ka maaw namara u ka nafolow la o ye k'i kunsigi mɔgɔw kun o ye ka maaw ka nafolow détourner n'a nana ka segin o baarakɛlaw ma an b'a fɔ a taara hiji min na hiji kɛra tourisme gansan ye a kɛra a bɔra ka so a taara ka taa fɛn kuraw ye a ma deli ka minnu ɲɔgɔn ye hiji dabɔra kun min kama i b'a sɔrɔ o kun o ma sɔrɔ a la parce que kabini a bɛ taa waati min na a kan ka ŋaniya min ta k'a bɛ taa hiji la i b'a sɔrɔ o ŋaniyaw ma taa tacogo la o baaraw ma kɛ a kɛcogo la ni maa min tatɔ hiji la n'i y'a bil'i kɔnɔ ne bɛna bɔ n ka nafolow la n bɛna ɲɛsin ala ma n bɛna taa ala fɛ yen nɔ i ye n faamuya n bɛ taa ala fɛ yen nɔ n bɛ taa ala ɲini n bɛ fɛ ka ala sɔrɔ n bɛ fɛ ka ala de sɔrɔ n tɛ fɛ ka tɔgɔ sɔrɔ ni n seginna mɔgɔw k'a fɔ ma ko laji ni n ka laɲini kɛra o de ye hiji tɛ nafa fosi ɲɛ n ye i ye n faamuya ni n ka laɲini kɛra de ni n taara ka na mɔgɔw ka bonya d'an kan hiji ma dabɔ o kama hiji dabɔra e yɛrɛ min bɛ taa hiji la a dabɔra e de kama i bɛ ŋaniya ta n bɛna taa nin taama in na n bɛ fɛ lahalaya kolon minnu bɛ n na n b'a ɲini ala fɛ ala n bɛ taa n jɔ i ɲɛkɔrɔ k'a f'i ye jiko kolon minnu bɛ n na lahalaya kolon minnu bɛ n na i k'olu yɛlɛma k'o kɛ lahalaya ɲumanw ye i ye n faamuya n'i ye o ŋaniya ɲumanw ta ala lahalaya ɲuman minnu bɛ n na n b'a fɛ i ka dɔ fara o lahalaya ɲumanw kan n'i taara hiji la n'o ŋaniyaw ye a ka ca ala fɛ n'i bɛ segin waati min na hiji dabɔra kun min kama n'o ye k'a fɔ i seginnen kɔfɛ k'i dege ala ka laharumafɛnw tangali la k'i dege ala ka fɛn bonyalenw olu bonyali la k'i dege ala ka fɛn hɔrɔmamaw k'olu ka hɔrɔmaw d'u ma ala ka fɛn hɔrɔmama ala belebeleba dugukolo in sanfɛ o de ye hadamaden ye maa o maa n'i nana n'i ka hiji min i bila i ka hadamadenw ka laharumaw kɔlɔsi i ka hadamadenw ka bonyaw kɔlɔsi i k'i ka comportement yɛlɛma i ni hadamadenw cɛ la an b'a fɔ k'a fɔ i taara tourisme de la mais i ma hiji kɛ Cheikh Alusen waati surunya kama ɲinɛ laban min b'an bolo o ye an b'a ye ni hijidenw bɔra hiji la maa caman bɛna ka na dugawu ɲini hijidenw fɛ o ye an ka laadaw de ye wa wala taayɔrɔ bɛ a ko in na taayɔrɔ b'a la Cerno Habib Cerno Usman alakira sallallahu alaihi wasallam a ye kuma minnu fɔ wulibaliw don ni maa min hijira
أكو الحج المبرور ليس له جزاء إلا الجنة. نعم. هجي منا مننا نا كرا كيتشولا ودي هجي منني هجي من كرا أكيتشولا وهجي منني كو سرفويتي على بلو وهجي لا فناك دارجيني. الله أكبر. donc hiji de نعم. minka hiji minana iya fo kuma damina la ka fo ala be funi safuna ka tigi ko ka je ka bo ka jurumula a sinima bena aramadin sinima na ya tega jan ala koro kukula نعم. ka cha ala fe ala bo ko jabi. Allahu akbar. o de ko so flo la نعم. anga makoro ba la kalanye ka fo ni hiji de be bo hiji la mo be bo fu kilometre binani kilometre bisaba nyona ka bo ka ta kumbe kenema. Allahu akbar. kasoro ama droge mo la flo ama do mo la flo anyema flo ka kuntanko ye flo u ta kumbe kenema ani noro minana ani charge minana bora ala kira sallallahu alaihi wasallam aya charge li minki alayhi salatu wassalam نعم. u ta kumbe kenema ka ta dota o charge la ka dota o noro la نعم. ka dota o bunyala donc hijidin an karamo Cerno Mansour Barou ala ka hinala نعم. ala ka yafama ayala kalanye ka fo ni mago be bo hijila hal nale ka kalanden do hal na ka demsendo ako hijiden be ni yoro do babulu ala fe ni yoro do babulu ala kira fe sallallahu alaihi wasallam donc dakunya lawan jume bulanga kuma ka do ko ni. naam نعم. donc ambe do ke anga hijidum نعم. ya rabbi ala ko ka hiju ala ka mine آمين يا رب. ala ka mine we do min ku yere ala ka do non jabi we min ke jamana ye ala ka do jabi we min ku balmaw ye ala ka do jabi munum ma hiji soro ambe do ke sawra hiji ala ku ni rodo ala آمين يا رب. ala ka horma ko so sallallahu alaihi muhammad sallallahu alaihi wasallam. Inshallah. marhaba ina fo alakira ya fɔn sallallahu alaihi wa sallam ko hiji bato min ni abunyalen no hiji den bɔlen kɔfɛ hiji la ina fɔ an y'a fɔ kuma daminɛ an karamɔgɔ da sera ma a bɛna fɔ a bangebaga y'a bange don min na jurumu foyi tɛ denyɛrɛnin bange don kan cogo min na hiji den bɔlen kɔfɛ hiji la a bɛna fɔ ten nka i bɔlen kɔfɛ ala kotaw bɛɛ lajɛlen k'i ka jurumu bɛɛ lajɛlen yafa hiji den kan k'a dɔn a tun sen bɛ ala kota ko fɛn fɛn na a kana segin olu ma tuguni n bɔra hiji la dɔ jurumu bɛɛ yafara kana kuraw daminɛ o bɛ hiji minɛ baliya tamasiyɛnw de ko fɔ hiji min minɛra a b'a a tigi bɔ a tigi a tun bɛ kokolo minnu kɛ a tun bɛ ala kota minnu kɛ a tun bɛ fili ka ala kota minnu kɛ ka kɔrɔ fo hiji k'a bɔ o la an bɛ Alahu Taala deli ala k'an ka hijidenw bɛɛ lajɛlen ta kɛ o ye hiji kɛnɛ kan dugawu minnu kɛra balimaw ye limanaw ye kanubagaw ye ani jamana ye kɛrɛnkɛrɛnya la an bɛ Alahu Taala deli ala ka a dugawu ninnu bɛɛ lajɛlen ja ɲina Mali hiji kɛnɛ kan hijidenw sigira yɔrɔ yɔrɔ kabini Madina sigi la étape o étape kɛra kuranɛ kalanw kɛra ka dalalu khayrati kalan ko ka dugawu kɛ jamana ye jamana bɛ dingɛ min kɔnɔ ala k'a bɔ a kɔnɔna la an jigi b'a kan k'a fɔ ko dugawu ninnu bɛ jaabi an bɛ Alahu Taala deli ala ka dugawu ninnu bɛɛ lajɛlen jaabi ala ka hiji ninnu bɛɛ lajɛlen minɛ dugawu minnu kɛra hiji ninnu kɛnɛ kan an bɛ Alahu Taala deli dugawu ninnu ala ka bɛɛ lajɛlen jaabi minnu yɛrɛ fana ma sira sɔrɔ an bɛ Alahu Taala deli san nataw la ala ka u bɛɛ lajɛlen fara kan ala kana yen to maa si ma kunpa la wa akhiru da'wana alhamdulillahi rabbil alamin wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.